sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli be an lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. A y'aw bisimila aw ka bi jumadon janvier kalo tile 12 sanba 2024 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi dunya in na o de ye nunu ye. Samara dilannaw olu ka baara kɔni b'a la ka silatunu dɔɔni Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni diɲɛ taabolo kuraw ye. Fɔlɔ i tun bɛ maa jolenw ye minnu tun bɛ samaraw sakiw fo ka taa se magoɲɛminɛn wɛrɛw olu dilanni ma. Sɔni an bɛna Abdulayi Kulibali lasɔrɔ min ni ale yɛrɛ ye samara dilanna ye pelengana yɛrɛmarakafo la Segu marabolo kɔnɔna na. A bɛna ɲɛfɔli kɛ a ka nin baara in nafaw kan. An bɛna kuma fana géomancie kan min ni ale yɛrɛ ye taabolo kɔrɔ dɔw ye. Gɛlɛyaba bɛ min na an bɛ don mina i ko bi. Sɔni an bɛna Modibo Keyita ka fasiri sɔrɔ a koɲɛ kan min yɛrɛ wulila ka se Ibrahima Tunkara ma ni ale yɛrɛ ye psychologie dege karamɔgɔ ye ka fara o kan ni taabolo kɔrɔ in matarafabaga don. Afrique du Sud ye laseli kɛ alamisadon k'a fɔ ko Israël jamana ye dankari kɛ Nations Unies ka bɛnkan sɛbɛnna min yɛrɛ bɛ tali kɛ fagali waleyaw la wa u y'a yira k'a fɔ ko binganiwale min kɛra octobre kalo tile 7 Hamas ko o bɛ se ka o waleya in sɛmɛntiya. Hezbollah ni ale yɛrɛ kokɔrɔma donnen do Iran jamana fɛ ale ye laseliw kɛ alamisadon k'a fɔ ko Israël jamana ye binganiwale kɛ min yɛrɛ senfɛ dɔgɔtɔrɔ maa 2 olu tayana Liban woroduguyan fan fɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ko binganiwaleya do wa nɔgɔ foyi tɛ a la sabula a ye dankari kɛ u ka furakɛli kunfɔlɔw yɔrɔw la min yɛrɛ olu ka baarakɛ yɔrɔw ye. Kunnafoni ban waati an bɛna maa dɔw ka sanbɛ foliw lamɛn ale ni hamina bɛ maa minnu na ka kɛɲɛ ni sankura in daminɛ ninnu de ye bakurunbaw ye. Kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi jumadon janvier kalo tile 12 sanba 2024 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Ka kɛɲɛ ni énergie du Mali ka lahalayaw ye. Cakɛda min ka baara ɲɛsinen do musakakow sɛgɛsɛgɛli ma ni an ko a ma ko brigade du pôle national économique et financier. Ale ye nin cakɛda in ɲɛmaa dɔw bila garde à vue la min yɛrɛ la u ka ɲɛmaaba kɔrɔ Kureshi Konare ale bɛ o la. Jalaki min bina ni maa nunu kan o ye k'a fɔ ko u sen bɛ yuruguyuruguw la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka dankari kɛ maa caman ka hakɛw la. An ka Mariam Kuyate ka fasiri lamɛn a koɲɛ kan ka bɔ Bamako. Kunun tɛgɛkɛla ma tanbɔɲɔgɔnkɔ de la sariya tigilamaw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye énergie du Mali barakɛlaw ye. Ni maa ninnu maralen do ni waati in na sariya tigilamaw bolo n'an ko min ma ko garde à vue ka sababu kɛ galontigɛ u ka baara hukumu kɔnɔ ani jamana nafolo dun kojuguya. Kureshi Konare ni ale yɛrɛ ye énergie directeur kɔrɔ ye ale sen b'a la fo ka taa se énergie kadiri ma 6 ma ani Saran Jakite énergie ɲɛmakɔrɔ tajiko fanfɛla ale fɛnɛ ni maralen do u bolo ni waati in na ani kuranko ministre kɔrɔ Seydou Lamine Traoré n'ale yɛrɛ bɛ jamana kɔkan ni waati in na ale fɛnɛ kɔnɔnen do u fɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ ani Samba Ben Musa Jakite ale fɛnɛ bɛ jamana kɔkan. An ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu kɔni sɔmi kelen do u ma fɔlɔ sariya tigilamaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bɛ sen na. Maa o maa sen dalen do jamana yiriwa a n'a ka ɲɛta kan ko ɲina tɛ k'i kɔ fewu bawo Mali kura min ɲininen do jamanadenw fɛ k'u ye olu ka laɲini ye. A dogolen tɛ maa si la kuransɔrɔbaliya Mali jamana kɔnɔ a degunba de bɛ jamanadenw kan a bɛ waati bɔ. Mariam Kuyate ka lasilikan do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Afrique du Sud ye laseliw kɛ alamisadon k'a fɔ ko Israël jamana ye dankari kɛ Nations Unies ka bɛnkan min bɛ tali kɛ fagali waleyaw la wa u y'a da kan k'a fɔ ko waleya min kɛra Hamas octobre kalo tile 7 ko o bɛ se ka o waleya in sɛmɛntiya. Mohamed Touré bɛ a kunnafoniya perepere latigɛ. Wulikajɔla 10 ni caaman ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi alamisadon Cape Town ani ɲɔgɔn ye wɛrɛw labɛnnen farafina tilebiyan fan fɛ walasa ka Pretoria ka jalaki dɛmɛ ka ɲɛsi siya faga ma Israel kan. O kɛra La Haye sigida la kiritigɛ dɔ fɔlɔ la diɲɛ kiritigɛsoba ɲɛkɔrɔ. Pretoria ka lafasalibaga b'u ka ko jira duniya kɛlɛya tɔn ka kiritigɛsoba la k'a ɲini a ka kiritigɛlaw fɛ u ka teliya la ka yamaruya di Israel ma k'a ka sɔrasiw baara jɔ Gaza mara kan. Farafina tilebiyanfan dalen b'a la
ko Israel ye a sen don a be a sen don wa a be faratila ka taa fɛ ka siya faga walew kɛ Palestine jamanadenw kama Gaza. Ko minnu fɔra Israel ye minnu ye wele ko jolitɔgɔ ɲɛnini hakilinatan ANC min be fanga la o ye Palestine koɲaw dɛmɛ kabini tuma jan. A ye min jɛ ni siya woloma kɛlɛli ye. Hezbollah cɛdenw ni olu kokɔrɔma donnen don Iran jamana fɛ olu fana ye laseli kɛ alamisadon k'a fɔ ko Israel jamana ye dankari kɛ dɔgɔtɔrɔ maa 2 la Liban woroduguyan fan fɛ min yɛrɛ la u ka fɔla nin ye bingani waleya ye nɔgɔ foyi tɛ min na ka ɲɛsin u ka furakɛlikɛyɔrɔ kunfɔlɔw ma min yɛrɛ ye olu ka baarakɛyɔrɔw ye. Mariam Tarawele be o kunnafoniya perepere latigɛ. Jamana min jatilen don Israel jamana fɛ i n'a fɔ a jugu ye lakana cɛkɛyɔrɔ dɔ minɛ fasodenw tɔgɔ la min bɛ wele ko Centre de Défense Civile yɔrɔ min tun laminɛlen don silamɛjɛkulu tɔn dɔ bolo lakana ko kun kan n'u k'a ma nansarakan na ko Comité Islamique de la Santé Hanin dugu kɔnɔ mɔgɔ 2 o de fagara nin dangarili in senfɛ min kunnafoniw dira a jɛkulu fɛ bataki dɔ kɔnɔ waliya in kɛra kɛnɛ kan dangarili de ye ka ɲɛsin Liban faso jamadenw ma nin yɔrɔ kofɔlen in na a nɔgɔni fɛ wulikajɔ dɛmɛw ɲɛsina ka taa maaw ma minnu jokina ani ka fara Israel jamanadenw fɛnɛ kan minnu fɛnɛ jokina nin dangarili in senfɛ ni kulu kofɔlen min tun sigilen don n'u k'a ma ko Comité Islamique de la Santé n'a ni Hezbollah ka jɛkulu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka baarakɛla mɔgɔ 2 o de fagara Israel jamana ka nin muguci in senfɛ o nɔgɔni fɛ Hezbollah jɛkulu ko olu ye tasarali kɛ ka taa nin dangarili fanfɛ min kɛra ni mugujugu camanba kirinni ye ka taa Israel jamana dancɛ fanfɛ yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'a bɛ wele ko Kiryat Mona ko n'o kɛra u ka jaabi ye ka taa Israel jamana finitigiw ma Liban ministri min sigilen don u ka kɛnɛya ko kunna ye nin dangarili kɔn kosɛbɛ min kɛra ka taa a ka jamana ma ko nin dangarili dabɔra kama de ka ɲɛsin nin cakɛyɔrɔ in ma n'o ye Centre du Comité Islamique de la Santé ye ko min kɔlɔlɔ dɔ binna u ka baarakɛminɛw kan i n'a fɔ ambulansiw Israel jamana finitigiw kɔni ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ dangariliw senfɛ sera ka dan kari Hezbollah ka yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigiw ka daga yɔrɔw ani ka fara u ka jamana foroba yɔrɔ camanw kan fɔ ka taa se Liban yɛrɛ jamana fan dɔw ma tile janfalen kɔfɛ alamisadon faso jama ka lakana daga yɔrɔ dɔ min bɛ wele ko Centre de Défense Civile n'o bɛ u ka Risala Scout o jɛkulu bolo jatiminɛliw y'a jɛya k'a fɔ ko nin kulu kofɔlen in ni Amal bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu fɛnɛ ye Hezbollah ka kɔkɔrɔmadonbaga dɔw ye ko dan karila yen yɔrɔ fɛnɛ na min kɛra ni misilimugu ci dɔ ye ani ka fara sanfɛ kɛlɛkɛ pankulun dɔ ka gusili kan i n'a fɔ u y'a lase cogo min na min bataki kunnafoniw dira Liban kunnafoni di gafe Agence nationale de presse libanaise fɛ ko nin dangarili kɔni ma tiɲɛni don ka taa u ka baarakɛminɛw fan fɛ n'o ɲɛsira u ka dugudennin dɔ ma jamana woroduguyan fan fɛ dugu min bɛ wele ko Kiam Novembre kalo tile 5 san 2023 dangariliba 4 fɔlɔ minnu kɛra ka taa Risala Scout o mara fanfɛyɔrɔw la min kɛra ni Israel jamana ka sanfɛ pankulu mugu fodonta dɔw ye Liban woroduguyan fan fɛ Hezbollah ani Israel jamana ye mugu kerun kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka jamana dancɛ 2 fan fɛ kabiri kɛlɛ daminɛna Israel jamana ani Hamasi ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ min daminɛna kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 a ka ca ni kalo 3 ye bi kɛlɛ in bɛ senna mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 90 olu de fagara Liban mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 40 bɛ o mɔgɔ fagataw la minnu ye Hezbollah ka finitigi kuluw ye ka fara u ka duguden civil mɔgɔ 20 kan kunnafoni sɛnsɛnna 3 o bɛ o mɔgɔ 20 cɛ la i n'a fɔ AFP ka kunnafonidilaw ye jate min di u ka kunnafoni di siraw fɛ Israel ka yan fan fɛ u ka finitigi mɔgɔ 9 o fagara ka fara duguden 4 fɛnɛ fagali kan min kunnafoniw lasera Israel jamana ɲɛmɔgɔw fɛ samara dilan ye baara ye min b'a la ka tunu dɔɔni Mali kɔnɔ ka sababuya kɛ diɲɛ taabolo kuraw ye fɔlɔ i tun b'a ye k'a fɔ maa jolenw olu bɛ samaraw sakiw fo ka taa se magoɲɛminɛn wɛrɛw ma ka olu dilan Abdulayi Kulibali ale ye samara dilanna ye ka bɔ Pelengana yɛrɛmarakafo sugu kɔnɔna na Segu marabolo kɔnɔ a bɛ ɲɛfɔli kan ye a ka nin baara in nafaw la ani Albert Jeni Kalanbiri ka masala kɔnɔ ka bɔ Segu an k'u lamɛn. Abdulayi Kulibali i ni ɲankuma. Nba i ni ɲankuma. Ayiwa e ye golo baarakɛla ye n'a fɔra golo baara a bɛ mun ni mun ko fɔ golo bɛ don fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn baara kɔnɔna na. N b'i fo i ka nin ɲininkali la n'i ko golo baara a baara ka ca an bɛ fɛn caman dilan ni a ye an minnu b'a baara kɛ an b'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye mɔgɔw ka mɔgɔɲɛ sɛbɛnw an bɛ o tu ni golo ye an bɛ o baara kɛ cɛla sentiriw an b'o dilan n'a ye portefeuille n'a ɲɔgɔnna camanw
ani aywa sakiw an b'o fana dilan golo la an ka jamana ye min ni aywa bagan mara waralen no kosɛbɛ an fana bɛ an dayirimɛ sɔrɔ a la. Wolobara in yɛrɛ est-ce que siya ko b'a la est-ce que wolobara dama ka kan siya dɔ la ka tɛmɛ siya dɔw kan wa. Ni maa min bɛ an ka jamana dɔn baara bɛ baara la n'i y'a ye maa dɔw fɛ i kan k'a dɔn maa sugu minnu b'a kɛ o kɔrɔ b'a yɛrɛ di n'i ko golobara an ka jamana kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ garange dɔw ani jeli dɔw olu de b'a kɛ bon an b'a dɔn ni u ye mais ni baara ɲɛ taara ɲɛ i b'a ye maa dɔw bɛ don a la olu burujuw kun t'a kɛ ne tɛ jeli ye n tɛ garange ye mais ne bɛ golobara kɛ. Mun nana n'o ye. Mun de nana ni o ye ne karamɔgɔ o de tun b'a kɛ a kɛrɛfɛ n ye dɔɔni dege a la a yɛrɛ bɛ n bila a dɔw la n sera a la baaralangolo tɛ yen kalalen don mais n tilala k'a ye n'a bɛ se ka nafa lase n ma n kan ka continuer sabula maa kan ka baara de kɛ walasa k'i dayirimɛ sɔrɔ. E yɛrɛ bɛ nin baara la ni bi cɛ bɛ san joli bɔ ani i ye nafaw sɔrɔ a la. Ne ye nin baara in daminɛ fɛn o fɛn ye san 10 a b'o bɔ nafa sira kan n bɛ se k'a fɔ bi a ye nafaba de lase n ma parce que a fɔlɔ n kun ye a daminɛ fɛn fitininw dilanni ni n bɛ o dilan k'a feere n tora a la n ye création ni fɛnw bɔ a la a daminɛ ne kun tɛ fɛn minnu dilan taalen ɲɛfɛ n ye olu dɔw intégrer a la i n'a fɔ porte-clés moto porte-clés n b'o fana dilan donc ka fara kɛsiniw kan i b'a ye an bɛ kɛsini dɔw dilan golo an bɛ golo kɛ k'a masquer ka cɛ ɲɛ donc mɔgɔw bɛ a san a bɛ se ka kɛ wari don mɔgɔw bɛ wari don a la mɔgɔw bɛ fɛn wɛrɛw fana don a la donc mɔgɔ ɲɛ kama donc n ye o bɛɛ intégrer a la u bɛɛ kun ye walasa n ka se ka n yɛrɛ dayirimɛ sɔrɔ a la parce que société bɛ ka taa cogoya min na i fana ka hakilinaw bɛ taa o cogo la donc i ye hakilina min sɔrɔ ni i bɛ se ka a dilan i ka baara kɔnɔna na donc i b'o fana dilan walasa a ka se ka kɛ nafa ye e ma alhamdulilayi bi n bɛ se k'a fɔ n ye nafaba sɔrɔ a la fɛn o fɛn bɛ n bolo a baara de kɔnɔ. Wolo yɛrɛ sɔrɔli est-ce que aw bɛ gɛlɛya sɔrɔ olu la ani gɛlɛya dɔw b'a baara kɔnɔ. oui wolo sɔrɔli gɛlɛya bɛ a la parce que maa tɛ se k'a fɔ ko baara kɔnɔ ko gɛlɛya tɛ a la wolo sɔrɔli kuma daminɛ n kun y'a fɔ an ka jamana ye jamana don baganmara talen don ba la an ka jamana kɔnɔ mais o n'a ta bɛɛ i b'a ye wolo ni i ko k'i b'a sɔrɔ f'i ka a démarches kɛ ani minnu bɛ a d'i ma kuma dɔw la i n'u t'i bɛn a prix kan parce que olu bɛna miiri i bɛ fɛn minnu dilan ani i bɛ fɛn minnu feere u bɛna miiri i bɛ wariba de sɔrɔ a la k'a sɔrɔ wolo sɔrɔli dɔrɔn tɛ a bannen ye baara caman b'a kɔnɔ donc anw bɛ baara caman de kɛ yanni a ka kɛ an bɛ minnu feere ye. wolo baara yɛrɛ a kunulama n'a bilama bɛ cogo di e yɛrɛ ka jateminɛ na. wolo baara a kunulama ni a bilama yɛlɛma donna a la wolo tun bɛ fɛn minnu kɛ kɔrɔlen bi dɔw farala a kan mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a tun bɛ kɛ cogoya min na ko u bilala o tɛ société bɛ ka taa cogoya min na wolo fana bɛ a baara ka kɛɲɛ ni o ye fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ kɛ k'a kɛ bala ye cɛkɔrɔbaw bɛ golo u kɛrɛ la u bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ ka fara o kan jamana fan dɔw la golo bɛ kɛ firigolaman dɔ ye u bɛ ji k'a la kungo kɔnɔna ninnu na n'i ye ji k'a la i b'a golo yiri la yiri suma ani ngolo yɛrɛ kɛcogo kama ji bɛ suma donc mɔgɔw b'u mago ɲɛ ni a ye bi an bɛ don min na i ko sisan golo baara kɔnɔna na hakilina kuraw donna a la i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min na ne bɛ minnu dilan donc fɛn wɛrɛw donna a la donc o de b'a to parce que société bɛ taa cogo min na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na golo fana bɛ baara ka bɛn ni o ye de mɔgɔ minnu bɛ société kɔnɔ sisan olu mɔgɔ bɛ minnu na i fana bɛ golo de baara ka bɛn ni o ye fɛn minnu ni mɔgɔ i b'a ye mɔgɔw la ka caya donc i fana bɛ o dilan golo la walasa k'a feere parce que ale bɛ mɛn ka tɛmɛ fɛn caman kan. ayiwa i y'a jira k'a fɔ bibi in na wolo tun sɛbɛn tunni olu de fanga ka bon est-ce que o tunni na tɛmɛsira b'a la gindo bɔ la wa. ni kuma daminɛ n y'a fɔ cogo min na an bɛ wolo kɛ ka sɛbɛn fana tun mais o tunni na sariyaw b'a la a tigi bɛ fɛn min nɔfɛ ni a yɛrɛ ye min sɔrɔ dɔ bɛ se ka n'a fɔ bon nin bɛ n bolo i bɛ nin tun ka diyan mais a ka di ne ye i kɛtɔ ka nin tun i kana kuma walima i kana maa wɛrɛ lajɛ ou bien i kana kuma muso fɛ n'o o fɔra anw dun bɛ yen an ka nafa kama n'ale ka laɲini de o ye donc an b'an conformer a ka hakilina na. wolo tun yɛrɛ la a bɛ se ka joli sɔrɔ tile kɔnɔ. marché don da hakɛ tɛ yen ko tile kɔnɔ an bɛ min sɔrɔ a bɛ dépend marché yanni i garisɛgɛ bɛ don min na o donw tɛ kelen ye don dɔw la an bɛ 1000 sɔrɔ don dɔw la an bɛ dan 600 don dɔw la an bɛ dan 400. Abulaye Kulubali an b'i fɔ. an b'i fɔ. Géomancie ye taabolo kɔrɔ ye min yɛrɛ la gɛlɛyaba b'a la an bɛ don min na i ko bi walasa ka caman faamu nin taabolo kɔrɔ in kan an ka lasigiden Modibo Keyita ale wulila ka se Ibrahima Tunkara ma min ni ale yɛrɛ ye psychologie dege karamɔgɔ ye ka fara o kan nin taabolo kɔrɔ in matarafabaga don. turabu ye fɛn kɔrɔ ye min bɛ da kabi lawale an ka maakɔrɔw fɛ
Ibrahim Tungara ale bi ɲɛfɔli kan ye turabu yɛrɛ kɔrɔ kan. U b'a fɔ ko géomancie. Géomancie ni ye géo mɛn tubabukan fan o fan fɛ o sirilen bɛ bɔ dugukolo la. Arabu b'a fɔ ko turab. O turabu in fana ye bɔgɔ ye. N'i ye nin kuma fila in lajɛ a bɛɛ bɛ fɛn kelen fɔ. Anw ye arabukan in de ta ka sin k'o yɛlɛma k'o kɛ bamanankan ye ka a yɛlɛma bamanankan na an b'a fɔ a ma ko bɔgɔ. N'o tɛ an b'a wele ko tiɲɛ. A ka fɔ la turabu dali u bɛ tiɲɛ layɛli de ko fɔ. Tiɲɛ ta i k'a lajɛ. Daɲɛ fila don. Daɲɛ kelen o ye ci ye. Ci o ye pɛrɛnda ye. Ɲɛ o ye yelikɛlan ye. N'i y'a ye ko an b'a fɔ tiɲɛ ka d'a kan ni min fɔra ale la o don. An dalen don a la ko danfɛnw tigi mari ale de bɛ kow dɔn. Turabu yɛrɛ nana cogo di? Ibrahim Tungara bɛ ɲɛfɔli kan ye o kan. Dibiba de tun bɛ yen. O dibi in kun jɔlen don yɔrɔ kelen. Danfɛnw yɛrɛ tigi don min na mari y'a fɔ bin ka bɔ a nɔ la k'a k'i lamaga dibi in mununa de ka munumunu i n'a fɔ kɔlɛ. Munumunu ko jugu de fɛ dɛ dibi in cira. O ci ninnu sira minnu bɛ bɔ o de ye ci ɲɛ ye. O ci ɲɛ ninnu o de kɛra yeelen ye. Yeelen yɛrɛ dabɔra ka fɛnw ye u ye cogo la. Tiɲɛ nin ye n'o tɛ arabuw ta ye a fɔra ko a kira Idirisa. Tiɲɛ yɛrɛ a bɛna fɔ ala yɛrɛ de y'a d'ale ma. Nka n'i ye tiɲɛ yɛrɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ depuis histoire ma daminɛ o y'a sɔrɔ sɛbɛnni yɛrɛ ma daminɛ turabu in kun bɛ yen. Waati laban in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn sama o cayalen don kosɛbɛ turabu tiɲɛtigiya nɔfɛ. Sidi Kan ale bɛ ɲɛfɔli kan ye o yɔrɔ kan. Turabu ye contexte fila dɔrɔn de. Riwaya dɔw la n'i b'o kan a ka ɲi n'i b'a da k'i ka kow lajɛ simple mɔgɔ minnu bɛ na k'u ka kow lajɛ simple i t'a sɔn n'a saraka bɛnna tiga ma tiga ɲɛ 7 i b'o bɔ a banna. Olu n'a ɲɔgɔnna n'o bɔra la ka taa misifima faga n ka joli k'a kan yan dɛ saga dɔw faga n ka joli k'a kan yan dɛ o ma daga dɛ kabini diɲɛ dara fo bi i tɛ kitabu foyi nati min b'a f'i ye ko turabu haramuyalen yɛrɛ don. Sɔsɔli b'a nɔfɛ fo an filɛ yɔrɔ min na mais a bɛ dépend i yɛrɛ ka a utiliser cogo de la. Ibrahim ka fɔla fɔlɔ turabu da kun tɛ kɛ fɛn ɲini siraw fɛ. Fɔlɔ turabudala tun bɛ turabu da i ye a b'i kungo lajɛ k'a f'i ɲɛna. Hali saraka dɔw bɛ yen ni saraka binna i kan turabu ka fɔ la. Turabudala yɛrɛ tun bɛ o saraka dɔw bɔ a yɛrɛ de kunna walasa e mago ka dilan. Ni e mago dilanna ni i se kɛra bonya min ye o kumana i bɛna o bonya di ale ma. A ka fɔ la an bɛ waati min na ko bi baara kɛcogoyaw yɛlɛmana ka sababu kɛ fɛn ɲiniw ye. Sisan tiɲɛ na o kumana wari ɲini de bilalen don ɲɛfɛ caman bɛ t'i sigi karamɔgɔw kɔrɔ u tɛna turabu yɛrɛ faamu olu kɔni b'a dɔn nin bɛ yen nin bɛ yen nin so ye tɔgɔ ye nin ye nin so tɔgɔ ye nin ye nin den ye nin ye nin den ye nin ye u yɛrɛ bɛ t'u sigi o kumana u bɛ kungow de bila mɔgɔw da la. Maa caman y'a jira k'a fɔ olu dan bɛ turabu la Amadu Tarawele bɛ olu la. Turabuko ye ne kɔni dalen don a la ne mana se turabudalaw ma filɛli o filɛli la u b'a kɛ bɛɛ bɛ bɔ a sira ma mana fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna ne b'a bɛɛ ye ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne dalen don a la kosɛbɛ. Nka dɔw fana bɛ yen olu dalen tɛ turabu la Barasondo Kulibali ale bɛ olu la. Fɛn min ye turabuko ye ne kɔni b'a bɛ mɔgɔw da to ka tiriw ci k'a bɛ se ka sini yira a bɛ se ka kungo caman ɲɛnabɔ nka ne bolo ala ko ka bon ni nin bɛɛ ye quoi parce que personnellement ne y'a da ne yɛrɛ ma ne dalen t'a a fɛn ninnu na kosɛbɛ. Ibrahim Tungara ka fɔ la turabu da bɛ kalan de wa a kalan ti ban walasa fili kana don a la waati bɛɛ f'i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Ka kɛ turabudala ye ka sɔrɔ karamɔgɔ ma a labila a mana se cogo cogo ale tɛna kɛ fo karamɔgɔ de k'a fɔ karisa i yɛrɛ ye faamu caman faamu o kumana n b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ ta i yɛrɛ bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye. O turabuda in mana daminɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɛn 1000 kɛ a bɛ taa karamɔgɔ ɲininka n'a ma yɔrɔ min faamu a t'o lalaga k'o don i bolo dɛ. I b'a fɔ ko i kana nin don in a yɛrɛ bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen a bɛ taa turabudenw yira a la o kumana karamɔgɔ bɛ kuma a k'ale min tɔmɔ la a bɛ na ka na o fɔ e kumana o de la a bɛ fɔ ko turabu yɛrɛ kalan tɛ ban. Turabuda walima a n'a ɲɔgɔnna dɔnniya wɛrɛw walasa ka se ka u lasago fɔ a dɔnbaw ka wulikajɔ ka bonya kalanni kɔnɔna na o b'a to maa minnu t'a dɔn u b'a ɲɛɲini fɔlɔ yanni u ka a baaraw kɛ.
farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bena lase Siyaka Tarawele fɛ. Farafina serantoronta ɲɔgɔn kunbɛ ba sini sibiri don janvier kalo ye tile 13 san 2024 na Côte d'Ivoire kaw fɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN ko don n'a daminɛna sini sibiri a bɛ to senna fo février kalo nata tile 11 san 2024 na farafina jamana 24 na minnu bɛ na o ni yɔrɔ ta a kɛnɛ kan Gambie sen bɛ olu la kuna sini araba janvier kalo tile 10 san 2024 Gambie serantolantanaw taatɔ kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ u ka pankuru tun bɛna ɲini ka bin bawo pankuru in tiɲɛna ka to sanfɛ nka sanga 9 kɔfɛ sangolo la pankuru in sera ka jigin Banjul n'o ye Gambie faba ye Nama Jara VOA la sigiden Dakar Senegalikaw fɛ bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Bapla ani muga ni nani farafina kan tolantan Côte d'Ivoire jamana na a daminana ni gɛlɛya ni siran ye Gambie tolantanaw kan bawo arabadon Gambie tolantanaw ka pankuru min tun bɛ ɲini kan bi n'a kisira pankuru bolibagaw n'a kɔlɔsilikɛlaw ka lasomini kosɔn jonna sankolo la o tun ye Gambie jamanadenw lasiran kosɛbɛ pankuru kelen ka sanga 9 kɛ sankolo la a seginen kɔfɛ ka jigi Banjul Gambie faba la o taara ni tolantanna nunu ye dunanjigiso dɔ kɔnɔ Gambie tolantan jɛkulu n'o ye Fédération Gambienne de Football ye y'a fɔ cogo min na sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la a jirala ko tolantannaw caman tun ɲɛnamina bawo u tun dɛsɛra ka fiɲɛ sɔrɔ pankuru in kɔnɔ nga mɔgɔ si ma jogi dɔ ma bana fana mɔgɔ caman tun siranna Gambie bawo a ye dɔw hakili jigi min kɛra Zambie tolantannaw la san 1993 la 1993 n'u ka pankuru binna ni mɔgɔ si ni ma kisi a kɔnɔ Gambie tolantannaw labana ka pankuru wɛrɛ ta kunu alamisa ka taa Yamoussoukro Côte d'Ivoire kan tolantan siɲɛ 34 kɛnɛ kan tɛnɛ nata u ni Senegali jamana bɛ bɛn nege kaɲa 14 waati la nga yanni pankuru in tiɲɛni ko in ka kɛ musaka minnu fana bɛ wele primu o saraliko mankan tun bɛ Gambie tolantannaw ni marabagaw cɛ u tun y'u ban ka degeliw yɛrɛ kɛ a laban primu ninnu sarala n'a nafolo hakɛ ye dalasi wari miliyɔn 38 ye a bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 338 kɔ ma Nama Jara Dakar VOA Bambara. Jamana sɛmɛ farafina jamana 24 na minnu bɛna ye farafina serantolanta ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ Mali ka boko fɔlɔ a kɛnɛba kan tarata nata don janvier kalo tile 16 san 2024 Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ Mali ka poule ye poule E de ye a dagayɔrɔ ye Korogo dugu de ye yanni Mali serantolantanaw ka Côte d'Ivoire sira ta u ye wele kan lase malidenw ma Amadou Aïdara n'a bɛ wele Dudu Mali serantolantana n bɛ mun fɔ public ye u ka bɔ k'an supporter surtout an bɛ an kɛrɛfɛ jamana de la n'u bɛ se ka bɔ kosɛbɛ ka na supporter u bɛ ɲa u bɛ motivation di u b'a jira ko an ka jamanadenw yɛrɛ jigi dalen don an kan hali bi u ka bɔ u bɛ bɔ kuma bɛɛ an ye kan fɛn fɛn kɛ u bɛ bɔ Cameroun u kun ka ca comme Zene na mɔgɔ caman bɛ se ka accès sɔrɔ n'u bɛ se ka bɔ ka na supporter k'an dɛmɛ ka force d'a ma o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Sekou Koita Mali serantolantana ka taa kan na match tɔw bɛɛ ka nɔgɔya an ka se ka victoire kɛ pour que ka se ka maliyɛn tɔw la nisɔndiya an bɛ public fɛnɛ fo u ka bɔ même si c'est Ivoire donc u ka bɔ u k'an soutenir n'Ala sɔnna an mago b'u ka soutien na. kumakan ninnu taara Mali ni Guinée Bissau ka badenya serantolanta ɲɔgɔndan sen fɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2024 Bamako yan a badenya serantolanta ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Mali ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan Mali celu 6 Guinée Bissau celu 2 ka foli lase radioso Albayan baarakɛlaw ma Côte d'Ivoire jamana kan radioso Albayan ye VOA baarakɛ ɲɔgɔn ye kan ni hukumu kɔnɔ a kan bɛ kɛnɛ wɛrɛ kan min bɛ kan kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw ko fɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔna ko mana kɛ minnu na jango an bɛ waati minɛ ko sisan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tenimagan bagayogo do kaba faragero kongani sibi marala nsigire mbe Bamako communicati la sibinin koro. Nga foli be ka taa Vio Africa bamaran la sebaga bɛɛ lajɛlen ma. An ka kumakanw laseli diɲɛ bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnyana an faso marabagaw ma vraiment aw ni cɛsiri an b'aw tanu k'aw barikada. O kɔfɛ hakilina mun bɛ na k'a lase jamana marabagaw ma k'a daminɛ président na ka na bila hali minnu bɛ gutɔrɔn fura la nin bɛɛ ni bonya ka kan Mali kɔnɔ. Mais minnu bɛ video kɛ la bi mu bɛ mɔgɔw neni hali ni hakilina yira mɔgɔw ba ko t'a la mɔgɔ denni ko t'a la u b'i neni. An b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u ka dan sigi nin ko ninnu na. Jamanaden bɛɛ ni bonya ka kan kana to ko mun nenina n'a ma bɛn ma i ka plainte la don jamanaden bɛɛ tɛ se ka plainte kɛ caman b'a ta to Ala ma dɛ n t'a to Ala ma don o sarako ka jugu minnu bɛ nenni ninnu kan ka nenni la jɔ a mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye a k'i kɛra mɔgɔba i kɛra mɔgɔ fitinin en tant que i kɔni ye maliyɛn de ye i ni bonya dɔ de ka kan. Ne tɔgɔ ye Eli Jankunba ne ye Segu ka ye Segu ba kɔfɛ mɔgɔ la ne ka village natal ye pour le moment n sigi bɛ Sikaso kɔrɔfɔ min bɛ ne fɛ ka lase kunnafoni diso la o kun ye an ka yɔrɔ situation ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ba kɔfɛ la vraiment an ka niveau école ko jɔ la ça fait longtemps a bɛ san dama dama bɔ sisan vraiment n'i ye ba tigɛ Segu fo ka taa fɔ i taara Mauritanie frontière la vraiment école t'anw fɛ yen an ka école bɛɛ datugula k'a daminɛ Farakɔ Suban fo mɔgɔ la ka taga vraiment école tɛ commune kɔnɔ école tɛ village nataliw si la ye vraiment an tun b'a fɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'u sera k'u hakili to an ka o yɔrɔ position na vraiment kalan an ka école ko jɔ la bon a sababu ye insécurité de ye directement insécurité de bɛ yen bon an dun ɲɛ b'a la vraiment an tɛ k'a ye mouvement caman bɛ ka kɛ yen nɔ lakana tigilamɔgɔw fɛ mais an bɛ hakililajigi kɛ ɲɛmɔgɔw la u k'u hakili to an k'o niveau in na a bɛ diya an ye kosɛbɛ insécurité kɔni b'an ka niveau la kalan bɛɛ jɔlen don ni arabu tɛ kalan foyi tɛ ka kɛ yɔrɔ la o de tun ne fɛ ka lase Fiwa Bamara mɔgɔw ma aw yɛrɛ folen don aw ka timinandiya la an bɛ dugawu k'aw ye a k'aw bolo mɛn aw ka baara la Eli Jankunba mɔgɔ la actuellement Sikaso. Ne ye Adama Tangara ye n bɛ bɔ San an ka dugu ye Jeli commune kɔnɔna na donc n bɛ radio VOA Afrique baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo donc ani radio yɛrɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ na radio ni vraiment radio ni a ka kunnafoni o b'an lafiya kosɛbɛ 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 an bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ VOA Afrique la vraiment kunnafoniw ka ɲi a ka d'an ye fana donc an bɛ radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ɲinan san wɛrɛ min jɔlen filɛ Ala ka ɲinan k'an ka san hɛrɛma ye Ala k'an kisi ɲinan san kɔlɔlɔw ma donc an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu k'an ka jamana yɛrɛ n'o b'an Mali ye donc jamana in Ala ka jamana basigi Ala ka jamana in dɛmɛ an kɔni an ye sɛnɛkɛlaw ye vraiment an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo vraiment an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo yan'a u b'u seko la donc an bɛ dugawu k'u ye Asimina ka gouvernement jama bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ se o bɛɛ ma donc Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana in kisi ka tila ka foli lase an ka jamana in finitigi bɛɛ lajɛlen ye a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Ala deli yarabi Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen kisi donc an ka finitigi fɛn fana binna fasoko la a kɛla cɛ a kɛla muso ye vraiment an bɛ Ala deli Ala ka yafa u bɛɛ lajɛlen ma donc jamana Ala ka basigi Ala ka jamana in dɛmɛ Ala ka jamana in bɔsi a jugu cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen la donc an bɛ VOA Afrique mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo vraiment tiɲɛna a ka kunnafoni a ka di an ye kosɛbɛ yɛrɛ de vraiment an b'a lamɛn waati bɛɛ lajɛlen la donc an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye donc an cɛ a ka baara la. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 020 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ fɔlɔ halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ka wele bila musolakaw ma u fana ka ɲɛfɔli k'an ye hamina ni jɔrɔnako min bɛ u la an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la 001 20 24 30 47 16 nin bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ kɔfɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ olu bɛna waleya Dadi Balawe bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw tulo bɛ Seinabu Ciro de la tɛnɛndon sɔgɔma ni Ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔ olu fɔlen na sira la ɲano cɛ an bɛ k'an bɛ boloda ni aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛko ɲuman Ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn